Oni ce oni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta no ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ novembre kalo tile 24 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 20 san 2025 min yɛrɛ kɔni groupement malien des professionnels du pétrole o GMPP yɛrɛ kɔni olu ka jɛkulu ka secrétaire général ni o ye Ibrahim Touré yɛrɛ kɔni ala ka fɔ ko ndon kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ ni jɛkulu ma nu ni an ka Mali fireni saniko ministre ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ Ibrahim Touré ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kow yɛrɛ kɔni tagara u tagacogo yɛrɛ kɔni na ko ɲani dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni bonya kɔcɛ ko min yɛrɛ kɔni ye aranw minɛlen station na ko danbe kari u la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Alamisa don novembre kalo tile 21 san 2025 min an ka Mali ministère de la sécurité et de la protection civile ale ye communiqué kɛ nin don kofɔlen na communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko k'a daminɛ bi tɛnɛ in na novembre kalo tile 24 san 2025 sɔgɔmadafɛla joona nɛgɛ kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni komi AES ka e-passeport service premium yɛrɛ kɔni ko o baaraw bɛ daminɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ na Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Ko alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni taara janda kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu sɔnna ka marifa yɛrɛ kɔni ta ka tugu u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni kɔ walasa k'u dɛmɛ jamana lafasali baaraw yɛrɛ kɔni komi banbaci wale jɛkulu ma u taara janda kɛ ka ɲɛsin o man yɛrɛ kɔni ma warabu kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kofɔlen ni Gwaza district yɛrɛ kɔni ka surun ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka o janda in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Nigeria ka jamana kɔnɔden min yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ko dɔgɔyalenba yɛrɛ kɔni maa 9 ye wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Nigeria sigibaa maaw yɛrɛ kɔni kamana gan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bin ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama wagati laban nin yɛrɛ kɔni na banbaci wale ma olu ka binkani walew yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Nigeria jamana kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na CEDEAO ka commission président ni o ye Dr Omar Aliyu Touré yɛrɛ kɔni ye k'ale to Nations Unies maaw ka conseil de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma a bɛ lasɔmini yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye banbaci wale yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka cari Afrique de l'Ouest fantan naani bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw o tun b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ Sahel ale ni Lac Tchad fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye banbaci wale maaw ka walejugu yɛrɛ kɔni tɛ ka dan ni yɔrɔ nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ ka a cari ni ka taa Afrique de l'Ouest fan bɛɛ yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na CEDEAO ka commission président b'a yira k'a fɔ k'a ka kan nin wagati in yɛrɛ kɔni na farafina jamanaw k'u bolo yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ko ye a kana na cari dan a kari a la teliya la. min yɛrɛ kɔni Centrafrique autorité maaw yɛrɛ kɔni kabini wagati tɛmɛnenw na olu ye wulimada kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana jɛkulu yɛrɛ kɔni ma minnu ye marifa yɛrɛ kɔni ta jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko jamana sariya dɔw bɛ k'u ti jɛ ni a ye Centrafrique autorité maaw kabini wagati tɛmɛnenw na olu ye wulimada kɛ ni ka ɲɛsin o jɛkulu yɛrɛ kɔni ma k'u ka marifaw yɛrɛ kɔni bila u ka na u ka fara jamana kɔnɔdenw kan o ko hukumu de la ko arabadon novembre kalo tile 19 san 2025 jɛkulu maramafɛntigi mouvement patriotique pour la Centrafrique ni o ye MPC maaw yɛrɛ kɔni ni kun ye jɛkulu min kun b'a ka baara yɛrɛ kɔni kɛ Centrafrique Nord yan fanfɛla la ala k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ni rebelle jɛkulu man yɛrɛ kɔni na don bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni na Centrafrique autorité maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛw ale ni marifaw ye k'u bɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila ni ka fara jamana kɔnɔdenw kan cogo min u bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamana yɛrɛ kɔni jɔ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ni olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni filɛ ni o jɛkulu ni yɛrɛ kɔni na min ye groupement malien des professionnels du pétrole yɛrɛ kɔni bɛ o la ni o ye GMPP maaw a yɛrɛ k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ni jɛkuluba fila ninnu ni an ka Mali feereni saniko ministre kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye Musa Alassane Diallo o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ GMPP maaw ni o ye groupement malien des professionnels du pétrole yɛrɛ kɔni olu ka jɛkulu secrétaire permanent ale kɔni bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲani dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni cɛ min ye aranw minɛlen station na Mali jamana kɔnɔna na ko danbe kari o ko in na ko nka ko walasa o ko in yɛrɛ kɔni ka kɛ ko fo mesure fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kan ka ta a ko hukumu de la ko fo mesure nin bɛɛ lajɛlen ka ta wa mesure nin yɛrɛ kɔni ka labara cogo ɲuman
ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra ɲani dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni cɛ min araw minɛlen station na Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko danbe kari o la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Min ye feere ni saniko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na Habe Sise ka ko min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ko ye bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni fɔ gouvernement maaw ye walasa mesure fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kan ka ta walasa min yɛrɛ kɔni ara minɛlen station na dankari u la ko min yɛrɛ kɔni furancɛ fanga ɲɛma ye a y'a perepere gouvernement maaw ye k'u k'o mesure bɛɛ lajɛlen ta walasa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka taa ara minɛ station na dankari u la teliya la wali min kɛ sababu ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ lafiya kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi feere ni saniko ministre yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na Habe Sise ka ko jumadon novembre kalo tile 21 san 2025 ko bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛnkan sɛbɛn bɛ kɛ sababu ye ni camion citerne yɛrɛ kɔni nana Mali jamana kɔnɔna na u mɛnlenba douane yɛrɛ kɔnɔna na o ka kɛ tile kelen yɛrɛ kɔni ko min ye douane ma u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka papier ko yɛrɛ kɔni teliya walasa min yɛrɛ kɔni ye citerne olu kana tɛmɛ tile kelen kan douane cour kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni kɛra citerne olu bɛ bɔ teliya la ne ka taa di station ma n'o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra aramba in o kɔni danbe kari o la station kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali gouvernement groupement malien des professionnels du pétrole ni o ye GMPP ale ni groupement professionnel des pétroliers yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye GPP maaw ye a yɛlɛla k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni jɛkulu fila ni gouvernement yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko wa bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa papier ko min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni citerne yɛrɛ kɔni tɛ bɔ teliya la douane yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o papier ko ninnu caman yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nafaba tɛ minnu yɛrɛ kɔni na k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ yen nɔ walasa citerne ale kɔni kana na mɛn douane cour kɔnɔna na a nalen mɛnlenba yɛrɛ kɔni o ka kɛ tile kelen dɔrɔn de ye pétrole jɛkulu fila ninnu ni gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye la o y'a yira k'a fɔ k'u ye jateminɛ min yɛrɛ kɔni kɛ k'o bɛ nimisi wasa yɛrɛ kɔni bɔ ka d'a kan ko nin y'a kalo kelen yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ma binkani wale foyi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne ma ko kɔni b'a yira k'a fɔ ko citerne den kelen o kɔni ma jeni nin y'a kalo kelen ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni ye nimisi wasa koba de ye nin yɔrɔ in na Musa Alassane Diallo ni ale de an ka Mali feere ni saniko ministre yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko crise in yɛrɛ kɔni nalen ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni donna ko kun ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ wagati tɛmɛnenw ta yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan ko septembre kalo wagati ni o yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ tajimafɛn ko crise in yɛrɛ kɔni ma na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko kalo yɛrɛ kɔni na ko tajimafɛn litiri 1,300,000 yɛrɛ de kɔni donna ko nka octobre kalo wagati yɛrɛ kɔni ni o wagati de tajimafɛn ko crise in yɛrɛ kɔni daminɛna ko tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni donna ko ka ca ni o ye ka d'a kan octobre kalo yɛrɛ kɔni na ko tajimafɛn litiri 1,116,000 yɛrɛ de kɔni donna Mali jamana kɔnɔna na ko min ye araba yɛrɛ kɔni mɛnɛ station yɛrɛ kɔni na min ye opérateur pétrolier ale ni ministre u bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ k'o yɛrɛ kɔni dabɔra population yɛrɛ de kɔni ka siran yɛrɛ kɔni na ka d'a kan kabini tajimafɛn ko crise yɛrɛ kɔni daminɛna maa caman yɛrɛ kɔni taara tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni ta ni ka taa mara i bolo ka d'a kan u kun sirannen don k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni nana dɛsɛ jamana kɔnɔna na ko n'i y'a ye k'a fɔ aranw yɛrɛ kɔni bɛ ka minɛ station na halisa k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabɔra u bɛ ka taa tajimafɛn min mara u bolo k'a dabɔra o yɛrɛ de kɔni na ko nka jumadon novembre kalo tile 21 san 2025 feere ni saniko ministre ale ni opérateur pétrolier ni yɛrɛ kɔni ye u bolo bila bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni na ni opérateur pétrolier ale ni an ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni u bɛɛ lajɛlen jigi dalen don a kan k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni min ye tajimafɛn ko crise an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ miirina de ye ko min yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw ni jamana kɔnɔdenw olu kun bɛ tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ sanga ani wagati ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye n'an bɛna segin ka na o wagati yɛrɛ kɔni na tuguni nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa caman yira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don kosɛbɛ autorités ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ni bɛnkan sɛbɛn ko in na ka d'a kan ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra min ye tajimafɛn ko crise ye danbe kari o la Mali jamana kɔnɔna na ko ni citerne yɛrɛ kɔni ma tɛmɛ tile kelen ka douane yɛrɛ kɔni cour kɔnɔna na k'o bɛ kɛ sababu ye ni tajimafɛn kɔni bɛ bɔ sanga ani wagati ni ka taa di station ma wale min fɛnɛ bɛ kɛ sababu ni jamana kɔnɔdenw olu fɛnɛ bɛ se ka essence yali ni gasoil yɛrɛ kɔni sɔrɔ sanga ani wagati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na Alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 an ka Mali ministre de la sécurité et de la protection civile ni o ye général Dawudu Hali Mohamedi yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué mun kɔnɔ a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni AES ka e-passeport service premium yɛrɛ kɔni k'o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna bi tɛnɛ in na novembre kalo tile 24 san 2025 sɔgɔmara fɛlɛ ne ye kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni décision min yɛrɛ kɔni bɔra ministre de la sécurité et de la protection civile yɛrɛ kɔni
kɔni yɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ni wagati dɔ yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna min yɛrɛ kɔni AES ka e-passeport service premium yɛrɛ kɔni o kun jɔlen don décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni baara in bɛ daminɛ ko kura ye wali min yɛrɛ kɔni ye étape ba ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka passeport yɛrɛ kɔni sɔrɔ la sanga ani wagati Général Daoud Ali Mohamed ni ale de ministre de la sécurité et de la protection civile yɛrɛ kɔni ale ka communiqué in kɔnɔ a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ tunga la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali autorité olu bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye e-passeport yɛrɛ kɔni o ka se ka sɔrɔ consulat ale ni mission diplomatique yɛrɛ kɔni na cogo min Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ tunga la olu fana bɛ se ka u ka AES ka e-passeport yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni wagati min ka di u ye kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ baara la o ko la walasa tungarakaw yɛrɛ fana ka se ka u ka passeport sɔrɔ f'u sigiyɔrɔ la o wale yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ala tɛna mɛn yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ tunga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu fana yɛrɛ kɔni na se ka taa u ka AES ka e-passeport yɛrɛ kɔni bɔ f'u sigiyɔrɔ jamanaw kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi AES ka ni e-passeport yɛrɛ kɔni a yiralen don k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko ni e-passeport yɛrɛ kɔni ko passeport ɲuman yɛrɛ kɔni don wa passeport min don a lakananen fɛnɛ don e-passeport yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka voyage jamana wɛrɛw kɔnɔna na ka o ko nɔgɔya u bolo ale ni an ka tungarakaw yɛrɛ kɔni bɛ papier ko boliboli minnu yɛrɛ kɔni kɛ u sigiyɔrɔ jamanaw kɔnɔna na ka se ka o papier ko boliboli nin yɛrɛ kɔni nɔgɔya u bolo n'u ka e-passeport yɛrɛ kɔni dili u ma min ministre de la sécurité et de la protection civile ale ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan ko ka sanga ni AES ka ni e-passeport yɛrɛ kɔni dili jɔli ye ko min ye Mali jamana kɔnɔdenw ye k'u muɲuna wa o y'a jira k'a fɔ k'u ka jamana kanu bɛ u la kosɛbɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité jigi dalen don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan k'a fɔ k'u bɛna an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni dɛmɛ AES ka ni e-passeport yɛrɛ kɔni bɔli ko la Mali jamana ale ni jamana wɛrɛw kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni mago bɛ e-passeport yɛrɛ kɔni na k'olu bɛ tunga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a laɲininen don u fɛ k'u sɔgɔlen yɛrɛ kɔni to an ka jamana ministre de la sécurité et de la protection civile ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko ni kunnafoniya kura yɛrɛ kɔni bɔra ni ko in yɛrɛ kɔni na min ye ministre de la sécurité et de la protection civile ale b'o kɛ communiqué yɛrɛ kɔni ni k'o lase jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma a ka bɔlɔsiraw kan nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min ye AES ka e-passeport service premium yɛrɛ kɔni ko baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna bi tɛnɛ novembre kalo tile 24 san 2025 sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni e-passeport yɛrɛ kɔni sɔrɔli consulat ale ni mission diplomatique yɛrɛ kɔni na jamana wɛrɛw kɔnɔna na k'ala tɛna na mɛn u baara yɛrɛ kɔni na daminɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité bɛ baara yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa tungarakaw fɛnɛ ka se ka u ka e-passeport yɛrɛ kɔni sɔrɔ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na Jumadon novembre kalo tile 21 san 2025 Nigéria ka source policière dɔ yɛrɛ kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko Nigéria nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko min ye banbaci wale jɛkulu Boko Haram yɛrɛ kɔni k'u ye janda kɛ ni ka ɲɛsin Nigéria ka groupe d'autodéfense dɔ yɛrɛ kɔni ma ni nin ye jamana kɔnɔden jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni sɔnna ni ka marifa yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka jamana fintigilakaw dɛmɛ jamana lafasali baaraw yɛrɛ kɔni ko min banbaci wale jɛkulu Boko Haram ka maaw yɛrɛ kɔni k'u taara janda kɛ ni ka ɲɛsin o man yɛrɛ kɔni ma ko janda in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko banbaci wale man yɛrɛ kɔni ni groupe d'autodéfense membre yɛrɛ kɔni faga k'o dɔgɔyalen maa 9 yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni attaque yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Nigéria nord yan fanfɛla ye banbaci wale maaw ka walejugu bɛ ka caya yen kosɛbɛ ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati banbaci wale maaw bɛ t'u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Nigéria ka fintigiw walima ni groupe d'autodéfense man yɛrɛ kɔni ma Nigéria nord yan fanfɛla la ko banbaci wale jɛkulu Boko Haram ka maaw yɛrɛ kɔni taara u ka nin janda in yɛrɛ kɔni kɛ alamisa don de novembre kalo tile 20 san 2025 Warabu localité kɛrɛfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Goza district yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wagati min banbaci wale man yɛrɛ kɔni bɛ nin janda in kɛ ni ka ɲɛsin Nigéria yɛrɛ kɔni ka nin groupe d'autodéfense yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ groupe d'autodéfense man yɛrɛ kɔni kun welela de ka d'a kan ko sɛnɛkɛla dɔ yɛrɛ kɔni kun fagara localité dɔ yɛrɛ kɔni na ni groupe d'autodéfense nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u kunda o yɔrɔ yɛrɛ de kɔni kan walasa ka se ka taa u ɲɛda su yɛrɛ kɔni kan k'u to o taga sira yɛrɛ de kɔni senfɛ banbaci wale jɛkulu Boko Haram ka maaw yɛrɛ kɔni taara janda u
ye. Nigeria ka groupe d'autodéfense yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale ye su 7 yɛrɛ de kɔni su 7 min bɛɛ lajɛlen olu groupe d'autodéfense ka maaw yɛrɛ kɔni ale ni Sɛnɛgala ko fɔlen yɛrɛ kɔni su ni o b'a kɛ maa 8 yɛrɛ de kɔni a y'a yira k'a fɔ ko wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ dugusajɛ k'u taara bɔ su 2 fɛnɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tuguni Goza localité yɛrɛ kɔni polisi dɔ y'a tiɲɛtiga k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maaw ye ni binkani wale in kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka groupe d'autodéfense ma ni yɔrɔ in na o polisi yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko attaque yɛrɛ kɔni senfɛ ko banbaci wale maaw ye maa 10 yɛrɛ de kɔni faga nka groupe d'autodéfense membre dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u ye maa 7 yɛrɛ de kɔni faga ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 8 yɛrɛ de kɔni fɛnɛ turunen don ni yɔrɔ in na Warabu yɛrɛ kɔni ye localité dɔ ye localité min yɛrɛ kɔni bɛ yen Mandara région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria ale ni Cameroun frontière yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min banbaci wale maaw olu b'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni caya Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye fo min yɛrɛ kɔni ye États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale ko menace yɛrɛ kɔni kɛ wagati tɛmɛnenw na ko Nigeria autorité maaw ma fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari chrétien fagaw yɛrɛ kɔni na Nigeria jamana kɔnɔna na ko min ye États-Unis ale b'a ka cɛdenw wuli ni maramafɛn girinmanw ye ka se ka na banbaci wale maa nin bɛɛ lajɛlen faga ni ka bɔ jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye nin fɔ min yɛrɛ kɔni ye Nigeria maaw ye olu tora opération cayaw yɛrɛ kɔni na wa u bɛ ka lakɔlɔsili caya kosɛbɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a ta o ta an bɛ k'a ye k'a fɔ ko wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna min ye banbaci wale ma olu bɛ ka fanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ jamana kofɔlen in kɔnɔna na ka da ka san ani wagati u bɛ binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ wa u ka binkani wale nin na u bɛ maaw yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na Nations Unies ka Conseil de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma min ye CEDEAO maaw ye olu bɛ a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ye k'o bɛ ka cari Afrique de l'Ouest fan bɛɛ yɛrɛ kɔni na CEDEAO commission président ni o ye Dr Omar Alieu Touré yɛrɛ kɔni ye ale bɛ kangarida yɛrɛ kɔni kɛ ka tila ka lasɔmini kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u ka walejugu yɛrɛ kɔni tɛ ka dan u ka yɔrɔ kɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na u tun b'a kɛ yɔrɔ minnu na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci wale maaw b'u ka walejugu yɛrɛ kɔni cari ne ka taa Afrique de l'Ouest fantan naani bɛɛ lajɛlen de la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min banbaci wale maaw olu tun b'u ka walew yɛrɛ kɔni kɛ Sahel ale ni Lac Tchad yɔrɔ yɛrɛ de kɔni na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ i n'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka cari ne ka taa Afrique de l'Ouest fan bɛɛ de la o ko in yɛrɛ de kɔni hukumu na min ye CEDEAO commission maaw ye olu bɛ alerte yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Afrique de l'Ouest bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni menacelen don banbaci wale maa ninnu ka nin walejugu in na ko sɛgɛsɛgɛli baara laban ninnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ye u b'u profiter jamanaw yɛrɛ kɔni ka fɛgɛya fɛ ni k'u ka walejugu yɛrɛ kɔni cari fo ka taa Guinée Golfe yɛrɛ kɔni na ko fɔlɔ banbaci wale maaw tun b'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ma o tun ye yɔrɔw ye minnu yɛrɛ kɔni kun dɛnɛ yɛrɛ kɔni kun don kosɛbɛ wa yɔrɔw don minnu yɛrɛ kɔni kun ka jamana faabaw yɛrɛ kɔni na ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u tɛ ka dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma u bɛ ka t'u ka binkani walew kɛ ka ɲɛsin duguba kɔnɔnaw ma ale ni jamanaw ka sɔrɔ siraw yɛrɛ de kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banbaci wale maaw u b'u k'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni cari ne ka taa nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ko ka sɔrɔ ko fɔlɔ u tun b'a kɛ ni ka ɲɛsin dugu fitininw de ma ko système d'alerte yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2025 jɔra fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma ko banbaci wale maaw ye binkani wale 450 de kɛ ko wa banbaci wale maaw ka o binkani wale 450 yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛ o ni na o ka ca ni maa 1900 yɛrɛ kɔni ko wa sanga ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka fanga sɔrɔli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu CEDEAO maaw bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u kun b'u ka force min yɛrɛ kɔni ladilan ni o force yɛrɛ kɔni kun bɛ makɔnɔ na k'u nana force yɛrɛ kɔni ka lawulili teliya joona Dr Omar Alieu Touré yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banbaci wale maaw bɛ ka kɛlɛ kɛ ni ka ɲɛsin jamanaw yɛrɛ kɔni ma jamanaw ka sɔrɔ siraw de fɛ k'u bɛ ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa tajimafɛnw o kɔni kana na don jamana kɔnɔna na kosɛbɛ wale min kɔni fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye ne ka jamana ka feere ni saniko yɛrɛ kɔni sumaya ko jaabi yɛrɛ kɔni na min ye olu CEDEAO ye u ka force min yɛrɛ kɔni kun bɛ makɔnɔ na k'u nana o lawulili yɛrɛ kɔni teliya ni o force yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛden 1650 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ko nka CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni nana fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɔ fara u kan ka taa fo cɛden 5000 yɛrɛ kɔni na ko wa u bɛna o baara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ CEDEAO jɛɲɔgɔn yɛrɛ de kɔni nana u dɛmɛ o baara in na CEDEAO commission président yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Afrique de l'Ouest jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka banbaci wale kɛlɛ i fanfɛla la bolow yɛrɛ kɔni dilen tɛ ɲɔgɔn ma a kɛlɛli la ko wa jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ danaya tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya min tɛmɛ u ni
ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ o tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka d'a kan bɛɛ bɛ k'i ka kɛlɛ kɛ i ka fanfɛla la wa min yɛrɛ kɔni ye danayabaliya ye o bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la commission président yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ conseil de sécurité man yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa danaya ka se ka na jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la musaka min yɛrɛ kɔni bɛ se ka ta ne ka don banbaci wale kɛlɛli la ka CEDEAO yɛrɛ kɔni dɛmɛ o musaka ninnu sɔrɔli la ale ni jamanaw yɛrɛ kɔni ka se ka u bolo yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka u fangaw kɛ kelen ka banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka d'a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna na olu dalen tɛ ɲɔgɔn na jateminɛna caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni filɛ ne ka nin alerte min yɛrɛ kɔni kɛ nin ko b'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka latigɛ farafina jamanaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u fanga kɛ kelen walasa ka se ka banbaci wale kɛlɛ nka maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko CEDEAO ale kɔni lakunna o y'a sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔni taara ka ban yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Sahel jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni olu bɛ ka nin alerte kelen yɛrɛ de kɔni bɔ ko wa nin y'a san caman yɛrɛ kɔni ni jamana ninnu bɛ banbaci wale kɛlɛli la ko fo sisan de CEDEAO yɛrɛ kɔni bɛ wuli k'a fɔ k'a ka kan k'an ka fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin fɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko CEDEAO ale yɛrɛ kɔni nana retard la o ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma